Sinon o san na ina ni mo pelebele ba do commerçant ba ni nya a fanya ni galio ima ale nga commandeur do mobile tuna por la do ngati asra war besa la do o kadi de mo nya di mo ma do nya na direct deri ko de kulikan la no kulo bala ke amanga dum ga buya de ngoro me do ma nya ni nga na sa ancle Nyera shisile no mela to ai foi de lá ne bi do ke to te ni wazo do me manga mo masa ntana bara suno ngore la doro ko me bolkane awo suno nyer fu kan kamana ga e maro ni nyera ni ta to la doro atene hakiliski ai foi ba ci foi ko ti ma mo ko te boni yere fena we ko ni o inga ka arda kamera de mo ko te boni yere de mo fle ni sisa furuso ko na la do bi beka ma ngane te bila mai nga jugune ka jugu ya fena ma ko bine kan binci sokono ne afie ne nyete da tugu nga sokono ma ni nani be ko ne la no ko ni trigi toroko minke yeni e kan ni agi soro ka furu ni nyina no be ko furu sokono ne be ko de fie do be beka mun bi kuni kanje mo ni ka glante kele ngulo dalam bi ka glan sanfe ino te kele kan yi kono kuma fo mo yi kana fo jien joshi mane be fika fe doro ne sa olu to isa chela sigila do be beka o ne na ni ta fara ne ta kan sa ne kuna do ni me cheya mai te sita ne ta kora ne be si eta kora de me ifne sera wakati do masisa ne ifle ajim na sa ikan ki yere digi ko do la ka ko do ki yere ka so e mafu ne be fe ki ibla o sera diga no te ka fo ko ne sigi ga problem ta ne be se ga taw atini nyina foyi ni ko kere la dro do ga so kono ni sengena kashile bo iginyeji chega gere mukoula ni ko kibe ni be fofofole ibi boni yere fu yame ndiga fo kuma jugu fan fede mu famu ya doro tela sigi man no aka no ni sera ke chugula dora be no gaibo ika na to ni mo ko nga se nyogo ma mo yoro fi ika che imbunya igi koromso ni dogo ni numbe bunya yame emna mbarare ke ay foi ungu me faga njisa ka tayel ma sale ko do ta tela foi Assalamu alaikum. Awedi Korbasila Jamadu amba alhamdulillah bismillah isi sa aha isi akai anya amase sigilla ni kon masigi koni amase sigilla anya fo basitala comment ngui mango yani ngi dimso kala kalfa do be mbolo me fe ko dima
ni yo kalifa ni yo kalifa ye i k'a minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ayiwa baasi tɛ bila yɔrɔ la maa wɛrɛ bolo t'a sɔrɔ yɔrɔ min n'i yɛrɛ tɛ ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ baasi t'a la inshallah ni ala sɔnna ne y'o layiru ta ye ni ala sɔnna ma baasi foyi t'a sɔrɔ ni ala sɔnna inshallah n kɔni ye min f'i ye dɔrɔn i fana k'i jaja o la kosɛbɛ baasi t'a la i denmuso yɛrɛ dun denmuso a bɛ so kɔnɔ an ka taga an k'a yɛrɛ baasi t'a la an ka nin to yan an ka nin to yan baasi t'a la Antle o tuma la yamɔgɔ a ko kɔrɔ cogo jumɛn aw ni tile awa kɛnɛ ko tora sɛrɛ denba ka kɛnɛ ba a basi tɛ na a ko bɛ ko bɛ de a kɛlen sɛgɛ ye a kɛra sɛgɛ ye wallahi ba bɛɛ lajɛlen b'i fo ba alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah mbere ne diyara ye ba tore stela abebi fula ko tana fu masu na ni ko wuli ne ko funa ko ne ta don aburange na anto awa ka kana erse burange ni dogo mi ni dogo musui ale asui ay masui ale flana ni labai ni bromsu labai da ko da jiflana famera ada amda ko anta bashi inga disi bisa o be sigake ni no fana sugu ya jona ni ma se ka fusi famun na na to la aka tabe go burange disi gira ha ne tabashe ne ce ni baraje idan mino be tiwa ka dado na da bisika lado bisika lado ata ne tabashe alhamdulillah daga ta ji don bonga ga usa kura no kira ana goto nyanye ne ayiwa bismillah ya ne do bismillah isi ya ko basila alhamdulillah ina fo nya fi tiya indi musu de ba ta na kede ne bi mbolo musu ngana tibo kana masu de beta tri bara la ka to an chugo mi na soroti aka tunna wa fembe be dama yanno amina ba kuma fo ngomna ta wala sa aki digi aramadia tabulo la ani dine fam chugo mi mona o kramo ke ne fleni iba mi ga mu la umna na fa mi ni ina gitu lah, nah, itu mana ini dong, mana iri kurang ini. Sekarang ni ala kalang mulu pun. Ba, ni ga mu kalang nuna. Amina. Jian, atuna don ba ore ta ere. Ni mawo mati fendo jena bi. Ite tono soro jena. Bai wo kuma ina fane ci jango demuso ekkelin ne bolo wo njigin dalilu ekkelin periga nala sona mabama ite bi jigi go aywa ore kundo o mbe iga kalfa ni mara folo bashi ta aywa apsi ga adam na sisan ere alhamdulillah amina yame aw so
Korbasila. Bashi foyi Alhamdulillah. Comme i ka cɛkɔrɔba fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan ne kɔni nana dɔnniya fitinin min mɛnɛ na ne bɛna o tila i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ walasa i ka se ka faamuyali sɔrɔ cogo min n'o tɛ ne yɛrɛ ye furu kɛ muso 3 de bɛ n bolo hakilina ye fɛn nin n'i y'a cari a bɛ caya quoi mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ 2 hakilina 2 ni a tɛ k'i ma baasi ye ne fɛ an ka kalan daminɛ anw karamɔgɔ ne yɛrɛ de bɛ ne ɲininka diɲɛ yɛrɛ ye mun ye alhamdulillah kalan ye so de ye i bɔra soden dɔ kɔnɔ i bɛ taa soden dɔ kɔnɔ nka bi an ka kalan daminɛ bɛ min kan n bɛ fɛ k'a dɔn adamaden kumacogo 2 n'i y'a mɛn i b'a fɔ i bɛ mɔgɔ kalan mɔgɔ dɔ bɛ yen faamuya b'a la ko dɔn b'a la mɛ a tɛ se kuma la n'a kumana dɔrɔn a kumakan bɛ mɔgɔw funteni o ye kumacogo 2 ye n'i ko mɔgɔ ma k'i fa bɛ yen o ka d'a ye i b'a bɛ yɛlɛ nka n'i ko mɔgɔ ma k'i ba cɛ bɛ yen i b'a ye i ma nkalon tigɛ nka kuma fɔcogo bɛ kumatigi tɔɔrɔ i bɛ hakili t'o la mɔgɔ ni filaɲɔgɔn cɛ kuma don mɔgɔ ni masafilan cɛ kuma don mɔgɔ ni i teri cɛ kuma don mɔgɔ ni teri kura mɔgɔ ni dunan i b'a ye u b'a fɔ ko dunan kana kɛ kabakisɛ ye i bɛ hakili t'o la kosɛbɛ i y'a mɛn karamɔgɔ y'a mɛn baasi foyi t'a la ɲɛnamaya sigilen don sutura kan hali n'i yɛrɛ kafiri ye n'i ma i yɛrɛ sutura i ka kafiriya ma dafa adamaden mana kɛ cogo cogo sutura de ka di ala ye alhamdulillah n bɛ se ka min f'i ye bi o ye nin komi nin de ye ɲɛ yirali ye n'ala ma baasi kɛ don wɛrɛ n bɛ na n se faamuya ni kodɔn min ye n bɛna ka na i bilasira n'o ye karamɔgɔ ala k'o don wɛrɛ ala k'o yira an si nana kɛnɛ amin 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 a diyara n ye a bonyara n ma o tɛ baasi ye ne bɛ sira ɲini awɔ komi n'a mɛn ci dɔ tun bɛ n'i ka cɛkɔrɔba cɛ n nana ka na o bɔ a sira ma fɔlɔ yanni baaraw ka daminɛ o i hakili to i yɛrɛ la y'a mɛn n'a mɛn لا إله إلا الله وعليكم السلام الحمد لله دمسو sama pasti ama kadi ama juga ngori karamo nyen serima amsa nesna msukuna mara de kulu wali msukurata dene yene te musure ga fara uma oh sera son nyala do ma wala sa usega ko do nyana ba kula wala sa usega ta chuma o damne ko nyana me o klara ka jo ta jo to ko dala ne seri ma bi ne be fe cher la fene ka la de ibe sega min ke wala sa furi ne sega dabla chogo mina ne se mu bani ni y'a faamu sisan i sinamuso i tɛ fɛ o ka furu de ka kɛ ne bɛ fɛ furu in ka bɔ a ma de furu kɛra donc i bɛ fɛ ka furu bɔ a ma furu in ka sa yɛrɛ de a yɛrɛ de ka taa quoi n y'a faamu ne cɛ ye ne terimuso de furu k'a b'o ladon ne kan n y'a faamu hakɛto la n'i ka ko jateminɛ n ye minnu y'a la e ka ko nin walasa a ka se ka k'i sago ye fo n ka don kaliwa la n dun bɛna don kaliwa min na nin tiɲɛna n ma deli k'a kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ e de bɛna k'a mɔgɔ fɔlɔ ye nka sariyaw bɛ kaliwa nin na dɛ
yani an ka taa yɔrɔ jan n dalen no i la n b'a dɔn i ye mɔgɔ min ye i ye mɔgɔ sɛbɛ ye a sariya ninnu a tɛ gɛlɛya e bolo mais ni n bɔra kaliwa la a ko tɔ kan ka kɛ cogo min na sariya minnu kan ka bato n b'olu f'i ye i bɛ taa so n'ala sɔnna ma n b'a daminɛ depuis bi amina amin awɔ kɔfɛ tile 3 nin kɔfɛ i bɛ na jaabi min b'a la n b'a f'i ye amina n'a tɛ ɲina k'a fɔ ko e cɛ nin dɔrɔn de bɛ muso nafa dɔn fɛn min bɛ e la n'i cɛ b'a dɔn walahi ala a tɛ kulonkɛ i la ne kɔni ne fana bɛ n ka kaliwa don k'a bɛɛ ɲɛsin n yɛrɛ ma ni ala sɔnna a ma fo e ka sigi ne kun furu la sinon o kɔrɔ ko ne karamɔgɔ ka ko ma wagati min bɛ se an bɛ seli mɔgɔw fɛ karamɔgɔ wagati ne y'a sɔrɔ i bɛ seli kɔnɔ i bɛ ka miiri ko wɛrɛ la o dalilu b'e bolo a tɛ bɛn an ɲini minnu batinitigiw i ka seli mɔgɔ kɔfɛ mɔgɔ min b'i to seli la ka miiri fɛn wɛrɛ la min tɛ ala ye mun y'a yira e la k'a fɔ ne ye n to seli kɔnɔ k'a miiri sisan e bɛ ala wakaro laban min fili yanni ka taa wuruku la o waati kelen kɔnɔna na i hakili jiginna a la i denmisɛnnin teri dɔ tun bɛ yen ka to denmisɛnninya kɔnɔ fali y'a bin o la yɛlɛ nani kɔnɔ i tilara ka tɛmɛ ka seli ni mɔgɔw ye a tɛ bɛn an ka seli mɔgɔ kɔfɛ mɔgɔ min bɛ to seli la ka miiri mɔgɔ ko wɛrɛ la baasi tɛ karamɔgɔkɛ n y'i ka kuma faamuya wa i ye mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ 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 de don a ye n sɔrɔ n ka araka laban na i ni ce nin tɛ baasi ye i ka kuma in diyara n yɛrɛ kojugu ne bɛ sira ye baasi tɛ mɛ seli yanni i ka sira ɲini fɔlɔ n'ala sɔnna ma siɲɛ wɛrɛ n tɛ n to seli kɔnɔna la ka miiri alhamdulillah i ka kuma in diyara n ye nka n yɛrɛ ni n'o ye wuraniya o ye yamaruya di yan n ka seli fana n bɛ se k'an dogo yɔrɔ min ka n ka seli kɛ ala ɲɛkɔrɔ ka n ka wuruku kɛ ka ɲɛ ka n ten turu ala ye k'a dɔn k'a fɔ k'ale de ye n da n'an b'a k'i ma baasi ye karamɔgɔ ne bɛ sira ɲɛ baasi tɛ sira b'i bolo i ni ce i ka bilasirali ɲuman na alhamdulillah salamu aleykum waaleykum salam astagfirullah astagfirullah ninnu ye alajɔ ɲumanw ye hali bi ala kan dusukun sabati ala ko ɲuman kan yarabi
Ah, enggak usah. Wah, kermasi. Bagaimana? Jadi aku bedi. Ani fama sa. O made. Ko tara sere. Aha bade. Ya kana? Aha ba. Ah, akara itu mena do ni mundu tumbe. Wallahi kin se ko rala tin frigelen. Ah, au ka ko. Kuno ku ka cha fuka da matambe. Ah, no ta nya chala nara bonya da ne mbramso ere. Ha? Allah akbar. Ni ayin bere kan sen dana O jaran ko ju cha musala te foina fa ga bwa kana tunga ta ne ra bolo gi sama ci aisa ne tungo ambe wanye ni fane la au ka malo ko o ka donko no ka se ko nyon kumbe do be dambiro ko ni fewde ko an kana ko la kana nya folke ko mi yele mak ba fe ka do jamana tabolo la ko donko no se ko mo ka wele kan kana nya fo nyonye ko bala ko fanka an kana korma ndo an kan sishin ule kan an tabashiri ni ko mi nana etse katate ni mana ni kono mana mbira muso laje ko ma no ne kana te katate o nanga finyala ete mbira muso do ne ay mado kan ko kan mu ngo man ngala ko do albe dem bambu ka albi to bambu la ka korosere dente ate nya mbira muso bambu le kan korosere nga ijo falo be fere ke sigilanda ki sigi ani so joli tebe akade ko dunan ibise ka je fembela fo ko la korosi nana nye ko la korosi ayin kono fili doni nara doron mbramso grina kalankan kanfo ka jidia ka dumunu dia ka banfana ka jirana ko ole la sago sawo aye mogo fila wele kanala joma ko ni ya dogoni ni ne ma dogoni yani ne ma famu dogoni kelente fu kana se flama ne kono filango fu yere kana tuma me ikanya folu kenyi ne ma famu mbramzo ta mbeso ko famu ngani to fuikanya fole kenye ngache ka famu ni ma afonye ntana famu de ola si sago ba ma jarani mi ibramzo to flaka ko mina nyefole ki ere bi ibramso ka manma do ibaka timena jana ka farfuni do don antora barola ayi kanto ma kunche kumso ba munu temena kulu yuga muso ya do ni dore paraleli ukan kuma nyini fe ikata dikun takabo walidino ka afana bafi kana blanka wala sanganga sigi jabo ne ka mango muso ka muso nyini ngadi chema ngamandi de anya fenfe damine ngamandi akoko nala sona kale taintina kuyi ko bare kale deni ko manyana madu ya ne kama ngo basitala ngo nyini yono duni ko grini duni be ne ri ko ka kadi basitala manyini ai tamoke kuma ko era tmi nga ne re dongo ban ole la ne masoro ka chifosu o akana na ke kuma shulema akana na nke dami chenai ai muso nyini o chogola muso fene na ala ke mo wakili mai anana mine ka ɲɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔmuso ye ɲuman min k'a ye o dagawuli teri tun bɛ yen ma ala tun ale ka faamuya tun ka dɔgɔ a wagati nka ne man ta a ka faamu dɔgɔya bonya fɛ bari ni bɛɛ tori gɛn wara bolo dɔ ta bɛ taa n'a ye ne nana yira la k'a fɔ a bɛ se ka bɔ ni mɔgɔlankolon in bɛɛ la ka kɛ maa ɲɛnama ye o bɛ kɛ ni sira jumɛn ye fo ne yɛrɛ fana k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔlankolon nɔfɛ walasa a ka se ka don ɲɛnada fɛ
ne taara ka taa diɲɛ ɲini a fɛ a sɔnna an ka jɛ ma o kɔfɛ fɛnɛ ale fɛnɛ nana sira jɛlen sɔrɔ a ko ni bɛ sɔn ka don a jigi kɔrɔ k'a ta sun ani farigan la o fɛnɛ samɛ minɛ ka taa bonya don i la ba ni hakili la ni n'o dɛ Ndinga ma bɛn ma a ma diya n ye n'i ye sira bila i ye sira bila i ye min ta kan sɛgɛrɛ nin ma bɛn ma dɛ n bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna dɛ n bɛ sɔn ko kelen pe papele ma sisan den ninnu fila nin a bɛɛ bila kunfɔ tɛ ɲɛfɔ tɛ a bɛɛ bila ni mun nana ni nin ye muso fɔlɔ min dira i ma nin ye manamana ko de don e bɛna ko furu bɛ k'i kun fɛ de ye furu y'o fɛn de ye ka mɔgɔ ta mitɔla ye ten fu ka n'i fɛ dɛ girin k'a taa ten a tɛ kɛ ten furu tɛ manamana fɛn ye dɛ muso fɔlɔ min b'i kun nin ye o ɲini diyara de ye muso bɔra du min kɔnɔ o bɛɛ lajɛ muso a fa a n'a ba cɛ o bɛɛ lajɛ u ka kabila bɛɛ lajɛ muso yɛrɛ bɛɛ lajɛ muso fasɔn jumɛn don min yɛrɛ Allahu akibar kuriya kalama ne ko e nin ye i fa ni baw de la ye wa ni ye ni i kabila dɔ de la ne ye nin ye i sigiɲɔgɔn jɔna an ka yɔrɔ la ye fɔlɔ sa a tɛ bamanan na a tɛ maninkana kana fili yɛrɛ ma i mana ne ye bi k'a fɔ ko n tɛ taga abadani ko fo n kana ɲɛ da i kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ i taabolo le tun ye diya ja e nani muso furula ka la i la muso fɔlɔ ka filanan fana dilan ko muso saba Allahu akibar o tuma la mun kɛra le su kora tuma jɔn ko mɔgɔninfin ka fili i la yɔrɔ ma a ma diya n ye dɛ nin bɛ bɛn cogo cogo la dɛ a bɛɛ bila de ye wili ka taa wele ka na n'a ye a mana bɔ fan b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛ n'o tɛ a b'a fɔ ko ne de bɛnna dɔn a bɛ tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ a fara ka ca ne mun ye ibi la ilaha illallah subhanallah asu atela imana me nya wele basi de dum nara mase wade isigile cogo min ni dusu kasi le be ɲɔgɔn na min fɔra n ye a ye n tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ ne le nin wolo nin y'a kɛ cogo min ni ne tun y'a kɛ ten an tun tɛ sigi yan bi ko aw furulen nin ne ma ko nin ye muso filanan de wa mu ko e le sabanan malo min dun ne nakun tɛ dɔ wɛrɛ si ye komi n nana sɔrɔ nin cogo la tan n y'a ɲini a fɛ a k'aw bɛɛ bila a furu sirilen mana kɛ ɲa min ma de aw b'a foni ten pewu k'a jɛnsɛn ne ma fini yɛlɛma Burange e mana aw bila aw bɛ taa min o tuma an ma bɔ so dɔ kɔnɔ ka na le n ka bɔra so dɔ le kɔnɔ ka na
burankɛ an b'i deli jigi wɛrɛ foyi t'anw na. Assalamu alaikum la famille. Ayiwa donc awa série musoya jogo acteur do. Zaidu 15 Kulibali ani Kara Design. Alhamdulillah, assalamu alaikum kanbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na ka da aw kɛ yɔrɔ ani aw kɛ wagati kan. Alhamdulillah an ma bɔ basi la aw ka musoya jogo film kan n'ala ma basi kɛ a bɛna sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 samedi ale ni mardi ni todunkan na n'a bɛ fɔ ma ko tarata ale ni sibiri kanbagaw an hakili ma bon n'aw ta ye. Ji bɛ n'a tɛmɛ sira don n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn gɔngɔ duuru la tɛ i tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma n'a bɛ fɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ k'olu lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na aw ka publicitéw na passé an ka jaw kɔrɔla na film daminɛ de ka di ye o film laban de ka di ye o n'a ye weleli kɛ an na faamuyaliba sɔrɔ nin film in kɔnɔna na film in ye ladilikan de ye k'a lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an kɔni n'an ka denmisɛnnin dontaw don aw de ye ko in tigi ye baara in bɛ kɛ aw de kama alhamdulilayi suma alhamdulilayi assalamu alaikum. Alaikum salam. Merci beaucoup. Ouais.